Niger jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna ɲangini ta ka ɲɛsin u ka mobili boli jɛkuluba dɔ ma n'o ye bisitigiw ye STM ale ni Sonitrave a yira sa k'a fɔ k'u ka dugu minnu bɛ sa nin camion nin bisi fila kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye dugu ye maa 22 o de fatura senfɛ min ye wolomasiri tabaw ye olu ye maa 17 ye o la maa 37 olu sɛbɛkɔrɔ joginna minisiri min bɛ siraba ko kunna sa Nigerkaw fɛ yen a ko k'u ka ɲangini bɛ se ka taa hali ka sɛbɛnw minɛli la u la sɛbɛn minnu yamaruyalen k'a jira sa k'u bɛ se ka maa ta kɛ Burkina Faso ni Ghana olu y'u bolo don sɛbɛn na sɛbɛn b'a to sa u bɛna ɲɔgɔn dɛmɛ baara kɛ ka ɲɛsin u ka dancɛw ma ale ni jagosiraw kan lakana ka se ka o sinsin min ye u ka marabolo n'u ka sirabaw bɛɛ lajɛlen kan Senegalikaw ka wasabulon ɲɛmaa n'o ye Ousmane Sonko ye ale taara a ka hakɛw bɛɛ lajɛlen fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jɛkulu bɛ n'a fɔ ma ko OFNAC k'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye diyagoya ye marama ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma Senegalikaw fɛ yen min ye wasabulon ɲɛmaa ye ko a kelen tɛ maaba wɛrɛw bɛ minnu ye ni ɲɔgɔnna kɛ ka kɛ n'u ka fangataw ye Senegali ale kɔnɔna nin waati laban in na Côte d'Ivoire ni Mauritanie olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane kunungo ale ni Mauritanie jamana ɲɛmaa n'o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ye o bɛ taama n'ale fɛ tile kelen taama u kɔni ka kumaw ye tali kɛ min na sa o ye bɛn ni kelenya sinsin bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka se ka min ye bɛn ni kelenya ale ni lakanabaliya k'o kɛlɛliw kɛ an ka farafinna jamanaw la Libikaw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye taji caman sɔrɔ olu ka dugu dɔ la n'o yɛrɛ ka surun kosɛbɛ Tripoli la n'o ye Zawiyakaw fɛ yen Tripoli ale kaɲakan fan fɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye yen yɔrɔ in sa tasuma kɔni de mɛnɛna a la tasuma belebeleba min ye tiɲɛni don u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na mara ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ sa ko min ye yɔrɔ in ye tɔni min ye taji litiri 4,000,000 a n'a tilancɛ o de kɔni kun taji bɛ a kɔnɔna na u ka jamana taji bɔ yɔrɔ belebeleba fana don Union européenne jamanaw y'a jira sa k'a fɔ k'olu bɛ labɛn n'a bi fala ye ko jakuma bɛna kalo minɛ u fɛ sini han éclipse solaire n'Ala sɔnna a ma dibina don nanzara jamanaw la nka a b'a sɔrɔ tile fana bɔlen don o la sa ko denmisɛnw kɔni ni tubabulaka ninnu olu bɛ ka labɛn de kɛ olu bolo ɲɛnajɛ don anw dun fɛ yan ni nin kɛra an bɛ dunun fɔ fo ka taa an k'a ja jakuma ye kalo minɛ fala o kɔni jakuma b'a bila de koyi an bɛ ka o yɛrɛ anw dɔw kun ka bɔli sababu ye parce que leçon ta wagati dɔ kun don n'ale kɔni kɛra n'an kun taara jakuma ye kalo minɛ la o bɛ b'anw di segin tuguni koyi ala ka sababu ɲuman k'a ye Libankaw k'i jɔ k'i fa i ka kiiri kɔfɛ fala ye k'olu bɛna o b'u ka sariyaw la bɛɛ lajɛlen ko k'olu bɛna don tariku la sabula min ye Liban ye ale ye jamana min ni silamɛ diinɛ nafa ka bon kosɛbɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ min ye Moyen-Orient kɔnɔna ko nin kɔni min filɛ nin ye Liban fɛ nin ye k'a balila maa caman na wa min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u caman y'a jira sa k'a fɔ kabini san 2004 nin baara in kɔni bɛ sen na Sirikaw y'a jira sa k'a fɔ ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Bachar al-Assad ye ko ale kɔni ka jɔ ka fa sabula kiiri kɛra kiiri senfɛ sa jira k'a fɔ k'a nɔ minɛnen don maa caman fali la ani ka labɛnni kɛ ka maaw ni tɔɔrɔ ka maaw degu ka bi maaw ka min ye jamana yɛrɛ ka maaw danbe bɔ u la kiiri jaabi y'a jira sa k'a fɔ ko a kɔni sinsin maaw ka maa minnu bɛ bi n'olu ye laseliw kɛ ani jɔyɔrɔ tun bɛ maa minnu bolo ani maa caman bɛ fana n'olu tun ye kabilatigiw ye k'olu caman ye laseliw kɛ o la sa Bachar al-Assad kabini ale yɛrɛ binna fala ye ale kɔni bɛ Irisilakaw olu fɛ kalifa la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ fala ye UEFA ale ni CONCACAF ale ni Azikaw ka jɛkulu k'olu belebeleba 3 farala ɲɔgɔn kan sa u y'a jira sa k'a fɔ ko Infantino kɔni k'olu t'a fɛ tuguni han k'a ka taa ka bɔ yɛrɛ de pewu n'i dun ye FIFA ta k'a jateminɛ fala ye nin jɛkulu 3 in UEFA ni CONCACAF ni Azikaw k'olu kɔni ka hakɛ ye 130 de ye o kumakan de b'olu bolo n'u fɔra ko kalata bɛ kɛ FIFA yɛrɛ dun bɛɛ lajɛlen na i kan ka 106 de ɲini yaasa ka se ka kɛ ɲɛmaa ye ko k'olu tɛ marisi yɛrɛ fɛ tuguni ko parce que ko min bɛ yen ko Infantino filɛ ne ka nin min kɛ nin ye k'a y'a bila k'a bɛna n'a ye sira wɛrɛ fɛ k'u bɛɛ bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ a jɛjugu kɔnɔna na ko min kɛra waati tɛmɛnen na Blatter n'a ka maaw la fala ye ko yaasa k'u kisi o ma ko ka Infantino yɛrɛ de gɛn ka bɔ yen sisan ko farafinna ale ni Amérique du Sud fan dɔw olu kɔni b'a nɔfɛ wa farafinna de ta dabaliban bɛ bɛɛ la fala ye tubabu dun ko wariko tɛ dɛ k'u kana kɛ wariko ye a na k'aw min ka mɔgɔ bɛ wari fɛ dɛ ayiwa Infantino yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini parce que i b'a dɔn ko UEFA filɛ nin ye UEFA kɔnɔna na jamana dɔw bɛ fala ye hali démocratie ko ta na sira fɛ olu jamana ninnu tɛ sɔn Norvège ninnu non n'olu ye yurugu ni fɛn kasa ma dɔrɔn u b'a fɔ ko non k'u ka jamana wari ti don a la donc olu caman de wulilen don k'u jɔ bi
ko Infantino ko a ka taa n'an